LFTV jabarani filɛbaw aw ni su an bɛna ja minnu ni kibaruya minnu jira aw la olu la bakurubaw la 8 mars musow cɔla don ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ an ka minisiriso min ɲɛsinnen don musow duden ni denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye dɛmɛ belebele ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya musomanw tanyana waasa k'u ni lahinɛ ni o kow ye an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye farafina worodugu yanfa jɛkuluba CEDEAO ale minisiri minnu ɲɛsinnen don jiko ni kurankow ma ka taa se musaka ko olu ye ka baara ɲɛbila baara dɔw dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ dakuruɲa kelen an bɛ taa Kumantu Buguni mara la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Adema ka jɛrɛ jɛkulu maa dɔ farala ɲɔgɔn kan ka se ka nɛgɛsoboli ɲɔgɔn da dɔ sigi nin jɔkun laban ninnu na an bɛna kuma o fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan kibaruya wɛrɛw bɛ bila ninnu cɛ ma bi ka aw ɲɛ damu ni ka aw tulo kɛrɛmɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. Biye tɛnɛn ye mars kalo tile filana o ye biye musow cɔla kalo ni y'o de jɔlen sa o kuma gindaw n'a wulikajɔw bɛ daminɛ an b'a fɔ musow ye ko u k'a lajɛ ni hakili ye ko dɔnsen kelen tɛ dugujɛ ko wɛrɛw yɛrɛ fana bɛ sen na aw ka dan se don kibaru kɔnɔna la n y'a fɔ sisan 8 mars hukumu kɔnɔna la Mali minisiriso min ɲɛsinnen don musow duden denbaya ka kosaw ɲɛnabɔli ma o minisiri ɲɛma ni o ye madame Jakite Aïssa Kassa Traoré ale ye ka dɔ dɛmɛ belebele dɔ ta ka ɲɛsin an ka kan kɔnɔna n'o ye sɔrɔdasi jaba la finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ni olu ye falatɔw ani muso filiyabatɔ ka taa se maa wɛrɛw ma dɛmɛba ta ka ɲɛsin u ma dɛmɛ min bɛ tali kɛ da dumuni na donfɛnw malo nɔnɔ tulu ka taa se fɛn misɛnnin wɛrɛ ma i n'a fɔ safunɛw ni sugorow kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn o fɛn bɛ se k'a to sɔrɔdasi somɔw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a y'o dɛmɛ kɛ baara nin kɛra kununko génie militaire la base kɔnɔ Bamako yan nɔ a kɛnɛ kan na anw ka jatala Tijani Sidibe Fulakɛ ka fara a ka kumaninnaw kan olu tun bɛ min bɔra a la an k'a lajɛ. An ka jamana lakanabaw bi yan an bɛɛ kelen-kelen ni an bolofɛnw lakanani ko ɲuman kama a ka kan an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fana ka kɛ yan olu kama o de kadira kɔnɔna la an ka Mali minisiriso min ɲɛsinnen don du den denbaya ani musolakaw ka kisa ma ale y'a kanu ni cogoya in na 8 mars kadira kɔnɔ ka kɔfilɛ kɛ an ka sɔrɔdasiw somaw la n'o ye muso filiyabatɔ denmisɛnnin falatɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kan kɔnɔnaw la ka se ka nin dɛmɛ belebele ta ka d'u ma dɛmɛ mun bɛ tali kɛ daro dumuni donfɛnw na balo ɲɔw saɲɔw malo tulu o n'a ɲɔgɔnna caman waasa ka ninahinini kɛ ka ɲɛsin u ma a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔ minisirimuso min ɲɛsinna koɲɛw ma ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An bɛ 8 mars kunkolo de kɔnɔ diɲɛ selekɛnɛ ni musow bɛ tɔgɔ la don donc ɲinan an ka département Mali muso an y'a ŋaniya ka thème kɛ ka an ka kɛlɛkɛcɛw kɔkɔrɔma don parce que muso bɛ ko o de ka ɲi muso de bɛ se kɛlɛban na muso de bɛ se sigi ka kuma na donc an y'a kɛ o hukumu de kɔnɔ ka na ni dɛmɛ ni fitinin ye k'a di an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen dɔrɔmɛ man dɔgɔ ba kelen man ca bon dɛmɛ fana bɛɛ tɛ wari ye dɛmɛ hali n'i nana ka na mɔgɔ kɛrɛfɛ ka wajuliw boloda ka na cɛ sabatɔw k'u jigisigi kuma f'u ye i ye dɛmɛ kɛ donc c'est un peu ça et bonne fête à toutes les femmes du Mali. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra kɛnɛ sabatilenba ye sabula maa o maa bɛ yen n'o ye finitigilakaw cɔlamaw ye k'a daminɛ u ka minisiriso ani k'an yɛrɛ muso ɲɛmaw ani k'an ɲɛma wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ye dantigɛliw kɛ dantigɛli mun kɔnɔ u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ wa k'a sɛmɛnciya k'a fɔ ɲinan 8 mars kadira kɔnɔ u ye hakilina jɔnjɔn min ta ni o ye k'a baabu sen ta ka kɛ finitigilakaw kɔkɔrɔ donni ye k'o taa bɛ u jimin sira fɛ kosɛbɛ wa u bɛna olu tɔ galabu hali bi n'a ka bi lakana baaraw kɔnɔna la. Tabarikala k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye ɲinan 8 mars baabu sen min talen don musolakaw fɛ o ye k'an ka wolomasiri tabaw kɔkɔrɔ don kuma ni nin kɛra an bɛ u fo k'u tanu n y'a fɔ ten tɔ kibaruyaw nasiratigɛla fana k'a fɔ an ka Mali ka farafina worodugu yanfa ni o ye CEDEAO ale jamana minisiri minnu ɲɛsinnen don i ka dɔn k'a fɔ kuranko ni jiko ani musakako ma olu bɛna ɲɔgɔn ye ba kɛ sini ɲɔgɔn ye ɲɛkɔrɔla na u ye a ko labɛn baara dɔw dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na min kɛra hôtel Salamu la Bamako yan nɔ a kɛnɛ kan na minisiri minnu fana bɛ yen n'olu ɲɛsinnen musakako ma olu bɛɛ lajɛlen y'u nɔrɔ bila a ko kɔnɔna la a kunba jɔnjɔn ye ka se ka ɲɔgɔn ye kɛ ka hakili falen kɛ fɛn bɛ tali kɛ
kurango na siraw bi se ka nɔgɔya cogo min na CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ka kɛ musaka la min bɛ don bɛrɛla ka bɛn faama ni fanta bɛɛ lajɛlen ma. Kɛnɛ ɲɛmaaya dira Mali ministre min ɲɛsinnen jiko ni kuranko ma n'o ye Sambu Wake a kɛnɛ kana na fana Idrissa Badimi ka fara Anna Marie Yvonne Traoré ani Akwa Jatala Umaru Traoré olu tun bɛ Nafu TV jɔ a la u ye min sɔrɔ filɛ nin ye. Farafina tilebiyanfan jɛkulu min bɛ wele ko CEDEAO jamana 6 y'u kan di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka kuran di ɲɔgɔn ma cogoya min na. O jamana 6 ye Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, Libéria, Guinée Conakry. Olu ka ministre minnu ɲɛsinnen don kuranko ma ani ministre minnu ɲɛsinnen don nafoloko ma n'an k'u ma nanzarakan na ministre de l'énergie et ministre des finances. Olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan walasa u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan kuran bɛ se ka nɔgɔya ni jamana ninnu kɔnɔ cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna na Sediko Dunka n'ale ɲɛsinnen don kuranko ma CEDEAO kɔnɔna na ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. La CEDEAO s'est engagée ces dernières années dans une réforme structurelle sous-tendue par sa vision 2020. Ni san labanw kɔnɔna na CEDEAO ye yɛlɛma baara dɔw boloda u ka san 2020 kuntagala kan yaasa CEDEAO jɛkulu ka bɔ jamanaw dɔrɔn taya la ni ka kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye. O min kɔnɔ an bɛ na an sinsin maaw ka taabolo bɛ yɛlɛma cogoya min na jamana ka sɔrɔ yiriwali senfɛ. O dɔ la kumaba ye jamana kɔnɔdenw ka kuran sɔrɔ nɔgɔya la sabula ni kuran tɛ ɲɛtaa tɛ sabati. Ni baara ninnu lawaleyali sira kan an y'a laɲini CEDEAO jamana 14 bɛɛ ka kalanso ɲɔgɔn na ɲinan san in na ka taa bila san 2021 na. Barisa an dalen b'a la k'a fɔ ni jamana ninnu kalanso la ɲɔgɔn na a bɛ kuran sɔrɔ nɔgɔya marakafo bɛɛ bolo. An ka jamana ministre min ɲɛsinnen don kuranko ni jiko ma ale bɛ ɲɛfɔli kan ye nin baara ninnu hakilina sɔrɔla cogoya min na. Kalo kelen ɲɔgɔnna kɔnɔ an tun ye lajɛ dɔ kɛ Abidjan. O lajɛ ministre minnu bɛ énergie kunna olu de tun ye lajɛ kɛ. O lajɛ tun ye pour que k'a lajɛ CEDEAO kɔnɔ an bɛ se ka kuran di ɲɔgɔn ma cogo min na. E yɛrɛ b'a dɔn CEDEAO kɔnɔ jamana dɔw bɛ yen olu bɛ kɔgɔjida la. Jamana dɔw bɛ olu bɛ kɔnɔna na minnu bɛ kɔgɔjida la n'i y'a lajɛ olu bɛ kuran produit ji de kan a kuran da ka nɔgɔn et puis a kuran fana ka ca bon an y'a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ minnu ka kuran sɔngɔ yɛlɛlen don dɔɔni ani minnu ka kuran sɔngɔ jigilen don dɔɔni an ka essayer ka kuran di ɲɔgɔn ma pour que population bɛ ka a nafa sɔrɔ donc CEDEAO kɔnɔ an y'o sariya ta. Ko nin baara min bolo dalen filɛ u fɛ nin ye k'a ko tɛ taa musaka ko kɔ Banque mondiale n'ale ye diɲɛ nafolosoba ye ale donn'o jigi kɔrɔ. Banque mondiale y'a yira k'a fɔ ale b'an dɛmɛ o koɲa la parce que fɛn de don fɛn ɲuman de don donc Banque mondiale nana ni dɛmɛ sira dɔ ye k'a fɔ a b'a fɛ ka ministre énergie dɛmɛ an y'a ye k'a fɔ Banque mondiale ka dɛmɛ sira ka ɲi mais n'an b'a fɛ k'o dɛmɛ sira sɔrɔ Banque mondiale ye taabolo dɔ yira an na k'a fɔ an k'o de kɛ. O taabolo dun an tun tɛ se k'o kɛ ministre de l'énergie tɛ se k'o kɛ an ka jamanaw kɔnɔ ni ministre des finances da t'a la donc an ye a décision ta Abidjan k'a fɔ ministre des finances CEDEAO ministre des finances ani CEDEAO ministre de l'énergie an bɛ kan ka ɲɔgɔn ye pour que ka o Banque mondiale ka fɛn sabati donc bi réunion b'o de kan. Ministre bɛ taa ɲɛfɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'an bɛ don min na ko bi ko bunahadamadenya yɛrɛ siri bɛ kuran na. Nafaba bɛ la parce que e yɛrɛ b'a dɔn foyi tɛ se ka kɛ ni kuran tɛ hali sisan a bɛ ne ɲininka ni kuran tɛ a tɛ se ka ne ɲininka mɔgɔ bɛ n kan mɛn kuran de don i tɛ se ka usine kɛ ni kuran tɛ i tɛ se ka foyi kɛ ni kuran tɛ hali i yɛrɛ ka so kɔnɔna na ni kuran t'i bolo i ka frigo tɛ marché ni kuran b'i bolo i ka frigo bɛ marché i b'i ka tomati k'a la i b'i ka lenburuninw feere i b'i ka fɛn bɛɛ feere n'i taara sirada la sudeli bɛ yen hali sudelikɛla ni kuran tɛ foyi tɛ marché. Donc an bɛ k'o de kɛ bi réunion ye de pour que ka kuran caya jamanaw kɔnɔ pour que bɛɛ ka kuran sɔrɔ da nɔgɔman na. Ka aw ladɔnniya baara minnu bolo dalen don CEDEAO fɛ yanni furancɛ san 2033 cɛ k'a musaka bɛ taa jɔ dolari wari miliyari 36 fo ka taa se miliyari 392 la.
n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kalafili bunakun kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ ni o ye Enda Mali ye olu ye kalanbulon dɔ sigi sen kan bi sɔgɔmada in na kalanbulon in bɛ tali kɛ maa minnu bɛ n'olu ye cɛbɔw ye u b'a fɛ ka wasaden ɲa ɲini ɲina ka se ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ma kalan min b'a to u ka se ka kuma jama ɲɛfɛ walima ka laseli kɛ jama ye k'i ma ko don maaw la ka kumaw lase o baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na sabula kuma ale ma nɔgɔ kuma nin ka se ka kɛ sababu ye olu mun bɛna kɛ jama kuma da u ka se ka kuma ka ɲɛ kosɛbɛ ka kuma dɔn ni k'a dɔnna kari ani k'a dege kuma falen cogo la jama ɲɛmɛ ka sɔrɔ a ma digi maa la a kɛnɛ kan na anw yɛrɛ ka kibaruya ɲininaw fana ye faamuya caman sɔrɔ a kan i n'a fɔ Fatimata Sidibe Mariam Sakɔ ani Tijani Sidibe olu bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na. Ni lajɛ in kɛra Enda maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kun ye ka dɛmɛ kɛ walasa musow bɛ se ka caya wasabulon la wasaden kalafili nata in na Mali kɔnɔ ani tɔncɛkuluw kɔnɔ. Musow bɛ gɛlɛya min sɔrɔ u sen donni na politiki baara kɔnɔ i n'a fɔ an ka sigida tabiyaw n'a diinɛ ko. Musow yɛrɛ ka dabaliya u yɛrɛ la sigi kɛmɛ ka jaabi jɔnjɔn min kɔnɔ. Wasaden maa 90 ka sɔrɔ kalafili nata in na u ka projet baara ninnu dagayɔrɔ kɔnɔ. Minnu cɛman muso 60 ni cɛ 30 ka sɔrɔ minnu bɛ se ka kuma ka wasa jama ɲɛfɛ. An ka laɲini ye mun ye? An b'a fɛ muso ka hakɛ a ka d'a ma. Bari sariya dɔ taara n'a bɛ fɔ o ma ko loi 2015-052 du 18 décembre 2015. Donc o taara o b'a jira an na k'a fɔ vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi muso ka kan ni hakɛ dɔ ye. Donc an ka kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ kun y'o de ka wuli ka se mɔgɔw ma dugu kɔnɔ ka se mɔgɔw ma fan bɛɛ fɛ parti politikiw ma u k'a lajɛ u ka sariya in bato. Donc an filɛ yɔrɔ min na bi ne kɔni hakili sariya in batora parce que lycéew validera musow caman b'a la. Donc an ka formation in bi an ka laɲini ye mun ye muso minnu sɔnna k'u tɔgɔ di n'olu taara an nana olu de formeli la bi. An b'a fɛ u ka se kuma la u ka se ka walawala u ka se k'u fɛla fɔ jama ye jama ka daw la yasa u ka se k'u ta ka fɔtiw ye an ka laɲini yɛrɛ o de u ka gagner ka kɛ député Assemblée nationale la. Enda ɲɛmaa yɛrɛ ye ɲɛfɔli k'an ye u ka lajɛ in kan. Ayiwa a bɛ ta an ka baara bolo dɔ fɛ n'o ye projet ye n'an ko ma LIPAF leadership accru des femmes au Mali. Alors au projet fana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa an ye a fɔ yɔrɔ caman na ani kuma caman na k'a fɔ cɛw dɔrɔn sen man ka ye jamanajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali. Donc ayiwa ni an ko musow sen ka don a la ayiwa fo ayiwa minɛn ka sɔrɔ ani baarakɛ bolo minnu bɛ se ka musow sen donni nɔgɔya. Donc an ka ni projet in a laɲini ye ka musow dɛmɛ u ka se ka u ka kɛtaw dɔn ani u ka fɔtaw dɔn kalasiri wagatiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa u bɛ fɛ ka baara mun kɛ u ka sigida kɔnɔ u bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ minnu ye u ka se o fɔcogo la ani u ka se o labɛncogo ɲuman na. Yɛlɛma cɛbɔ dɔ fana ye dantigɛlikan ye. An ka bi formation in ye bilasirali de ye min initiera Enda Mali mɔgɔw fɛ. Donc olu y'a ye k'a fɔ an musow gɛlɛya caman b'an kan kuma cogoya la publiki la ani an ka kan ka an ɲɛsin minnu ma u k'an dɛmɛ an bɛna na ɲɛfɔli kɛ u ye cogo jumɛn pour que u bɛ sɔn an ka fɔta ma. A kɛra nisɔndiyaba ye an fɛ surtout moi particulièrement parce que députéya tɛ dɔwɛrɛ ye o i ka taga mɔgɔw représenter député bulon kɔnɔ ka kuma musow tɔgɔ la puisque ne denmisɛnnin ye ne ye denmisɛnnin muso ye ne musow kunko dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka taga an kunko fɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan surtout n'an nana ni formation sɔrɔ bi min bɛ an dɛmɛ o fɔcogo ɲuman na je pense que c'est une bonne chose. An b'a lɔdɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛ in bɛna kɛ fana marabolo 2 kɔnɔ Sikaso ni Kayi ka fara Bamako kan a bɛɛ musaka bɛna bɔ Union européenne kunna. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kibaruya wɛrɛw hukumu kɔnɔna la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'a kɛ ni bɛɛ lajɛlen kɛli kelen ye o cogoya don hukumu kɔnɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'a bɛ ɲɛnamaya san o san février kalo tile 29 jɛrɛjɛkulu min bɛ wele ko groupement pour l'équité sociale n'o ye buna hadamadenw bɛɛ lajɛlen kɛli kelen ye n'a bɛ wele bakuruba la GPS olu fana ye kalanbulon dɔ sigi ka ɲɛsin u ka funɛkɛni jɛkulu dɔw ma u ka se ka kalan babu sena ni o ye kala ɲuman ni jamanaden ɲumanya ani ka dɔ awa maa yɛrɛ bɛ se ka kɛ maa joli ye cogo min na
ka kɛ cɛngana ye baaraw kɔnɔ jɛnatigɛ la cogo minnu na a baara ninnu ɲɛmaaya tun bɛ jɛkulu ni ɲɛmaaba bolo ni o ye Amadou Umaru Touré ye a kɛnɛ kan na an bɛna taa daɲɔ ka fara a ka jatala Tijani Sidibe olu kɛra 9TV nɔrɔbilabaw ye u y'an sama min na an k'a lajɛ ka bɛn ni bɛɛ n'i ka hakɛ tɔgɔladon ye GPS jɛkulu Groupement pour l'équité sociale u ka nin kalan tun bɛ bila minɛn kɔnɔ min ye ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ ani fasoden ɲuman ka kan ka mun kɛ a ka jamana ye ni kalan in baara ɲɛbilaw kun cɛlen jɛkulu in secrétaire général bɛ walawalali kɛ an ye an ka association ni a base yɛrɛ ye min ye an b'a fɔ ma ko équité équité ni ale journée de ye bi ye n'o ye le 29 février an ye 29 février ta k'o kɛ équité journée ye ka sababu kɛ mun ye 29 février bɛ na siɲɛ kelen san naani o naani mais o tɛ baasi ye parce que an ka association in na an ko équité an m'a fɔ min ka kan ni min ye o y'o ye mais an m'a fɔ égalité ala yɛrɛ ma diɲɛ dan ka kɛ égal ye mais ala ko diɲɛ in bɛ se ka kɛ équité min ka kan ni min ye o ka kɛ an ka rêve ba de y'o ye avoir un monde équitable ni min ka kan ni min ye o ka d'o ma donc an ka journée ni kɔnɔna na sisan an y'a bolo da ka formation kɛ min n'o bɛ éducation kan min n'o bɛ citoyenneté kan min n'o bɛ leadership kan an ka association ka objectif la an kan ka mɔgɔw ka capacité renforcer pour que u ka se ka kɛlɛ kɛ mɔgɔw ka hakɛ nɔfɛ ni kɛlɛ kɛra hakɛ nɔfɛ justice sociale bɛ instaurer GPS bɛ nin kɛlɛ in na kabini san 2016 ni kalan in kɔfɛ u kɛlen don ka baara caman de boloda walasa jamanaden kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka bila a ka hakɛw kɔnɔ an y'a prévu ni an ka journée ninnu bɛ yen nɔ an bɛ formation kɛ formation ninnu kɔfɛ an kan ka conférence de presse organiser pour que ka se ka mɔgɔw la kunnafoniya injustice minnu bɛ kɛ an kan ka enquête élaborer ka taa yɔrɔw la minnu ni mɔgɔ minnu bɛ traité la n'u tɛ traité la ka ɲa donc an b'a ɲini baarakɛlaw fɛ minnu n'aw ye entrepreneur ye ni ala ye chance d'aw ma aw ka se ka dɔ k'aw yɛrɛ ye mɔgɔ minnu b'a bolo a k'u ka kan ni min ye a k'o de d'u ma an m'a fɔ dɛ k'u man kan ni min ye mais u ka kan ni min ye u ka droit ye min ye o de ka d'u ma n'o de kɛra jamana in bɛ se ka taa ɲɛ n'o de kɛra jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la donc o combat mené ka enquête kɛ sur ces points ni ko min ti bɛn k'a ɲɛfɔ diɲɛmɔgɔw ɲɛna pour que an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka mesure ta cogo min na pour que ka se ka fɛ an yɛrɛ hakili la nin ko in texte fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ y'a jira k'a fɔ mɔgɔw ka kan ni min ye o bɛ yen nɔ mais le problème est que jamana ɲɛmɔgɔw de tɛ kɛ ka se ka texte ninnu bila en application ni olu y'o bila en application baara bannen o ye mɔgɔw bɛ lafiya. maa min tun bɛ ka kalan kɛ jɛkulu in denw kunna a bɛ ɲɛfɔli k'an ye kalan in yɛrɛ bɛ tali kɛ mun na. an bɛ kuma citoyenneté kan a bɛ fɔ jumɛn ma ko citoyenneté ça vient du mot citoyen citoyen ye jumɛn ye o ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min b'a a sen don sigida faso ka baaraw la cogo min na faso ka taa ɲɛ a bɛ tɛmɛ kumakan saba fɛ o kumakan saba ye jumɛn ye la responsabilité o filanan ye jumɛn ye la cohésion sociale a sabanan ye jumɛn ye ça c'est la participation maintenant n'an nana patriotisme la patriotisme kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye mun de b'a yira ko e ye nin faso den ye donc o bɛ yira ni waleya dɔw de ye a waleya teliman fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye wolosɛbɛn kan ka k'i la carte d'identité o kan ka k'i bolo ou bien carte nina o de b'a yira ko e ye faso den ye n'an nana se sabanan ma n'o ye leadership ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔni ye waleya de ye cogo min na i bɛ kɛ jɛkulu kɔnɔ i bɛ se ka tɔndenw bɛɛ jɛ ka taga sansi dɔ fɛ min bɛ taga ni tɔn yɛrɛ ɲɛtaga ye mɔgɔw bɛ tugu i kɔ hali n'a man d'u ye parce que e y'a yir'u la a nafa ye jumɛn ye o de ye kuma lasurunya na leadership fana. kalan in kɛra maa minnu kunna u y'a yira k'a fɔ ko u ye faamuyali caman de sɔrɔ kalan in kɔnɔ mun bɛna kɛ sababu ye ka sira caman dayɛlɛ u ye. formation in nafa ka bon kosɛbɛ parce que a b'an permet an ka hakɛw dɔn an jɔyɔrɔ ye mun ye fɛnɛ société kɔnɔna na an ka se ka o fɛnɛ dɔn parce que tiɲɛ don mɔgɔ i b'i ka hakɛ ɲini mais e yɛrɛ ka kan ka mun kɛ société ka hakɛ ye mun ye e fan fɛ
ito bɛɛ fɛnɛ to o dɔn mais bɛɛ b'i ka hakɛ de ɲinini na mais i kan ka mun kɛ pour les autres mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu t'o dɔn bon ni formation y'o o hakilina fɛnɛ d'an ma k'a ye an kan k'an ta ɲini an fɛnɛ kan ka société fɛnɛ ta bila a nɔ la ka hakɛ segin a ma. Ka da nin baara in nafaw kan u ye welewlemada kɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa u ka se ka fara u kan ka ni kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ. An kɛmɛ ka envisager toujours ka se ka an ka cellule installer Mali fan 14 bɛɛ fɛ parce que an ka structure organisée de telle sorte que cellule dɔw kan ka sigi commune na a kan ka sigi cercle la a kan ka sigi région na pour que an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan nin ye maliyɛn bɛɛ ka combat de ye an bɛ maliyɛn bɛɛ kɔni de wele bila maliyɛn bɛɛ ma u k'a lajɛ u ka fara an kan parce que kɔlɔ kulu de pantɔ bɛ bi fɔ donc an kɔni ka hakilina ye ka mɔgɔw ka hakɛ ɲini mais fo mɔgɔw de ka fara an kan ka se ka fanga ba d'an ma an ka se ka u ka hakɛ sɔrɔ. Nin lakɔkɔlikala in baara ɲɛbilaw bɛɛ kɛra jɛkulu in ɲɛmaa fɛ n'ale ye Amadu Umar Ture ye. N'an bɔra o hukumu kɔnɔ an bɛna seko ale ni dɔnko bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ seko ni dɔnko tigilama min bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o kɛn bɛ ka denmisɛnninw ni kun wuli nin waati na ni o ye King Keji ni dɔw ko Maria Denkɛ Keji olu kɔni bɛna i k'a dɔn k'a fɔ gindanba dɔ boloda ni o ye concert ye a bɛna kɛ mars kalo tile a bɛna kɛ i k'a dɔn 26 mars o le stade la i k'a dɔn awa avril kalo tile 11 nata yani o cɛ o ni i k'a dɔn cakɛda min ɲɛsinen don laseliw ni kunnafoni kow ma ni o ye agence de communication prestige consulting o ɲɛmaaba o ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ baara ɲɔgɔnya bɛnkan sɛbɛn ye min yɛrɛ kɔnɔna la u bɛna ɲɔgɔn kɔkɔrɔ don u ka nin concert kofɔta nata in na a kɛnɛ kana na anw ka jatala bɛna taa da ɲɔgɔn a ka jatala ye wulikajɔ kɛ min ye Ismail Balo Balodi ale min kun ye ko ɲɛmaa ye kunnafoni jɛrɛ in kɛnɛ kan ka maaw ladɔnniya an ka lamɛn. King Keji ka nin concert belebele in bɛna kɛ ka ɲɛsin an ka finitugu kɔkɔrɔmadonni ma ni dɛmɛw ye a tun tɛ yɛrɛ yira walama tɔgɔ ɲini ye. Ne yɛrɛ o début ne ko y'a décidé n tɛ fɛ k'an ka concert dédié foyi la parce que n'i ka concert dédié fɛn dɔ la bɛɛ b'a fɔ ko waye ninnu bɛna fɔ de dɛ u bɛ n'u ka concert kɛ k'an bɛ taa di orphelins ma an bɛ taa di faamaw ma or que u bɛ k'a kɛ pour u ka wariw de ɲini mais o tɛ n yɛrɛ fana bɛ fɛ k'an ka maliyɛndenya de yira n bɛ fɛ k'an se kɛ sinon donc an bɛ ka dɔnw kɛ ne yɛrɛ Keji ye dɔn kɛ k'a sɔrɔ concert tɛ. Nin concert ba in kama Keji ka album kura ni clipu 2 bɛ ka labɛn walasa ka se k'a yira jama la concert kɛnɛ kan u ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la labɛn ni ko kura ni balanako caman de labɛnlen don prestige consulting ɲɛmaaba fɛ walasa nin concert in ka kɛ ɲɔgɔnmadan ye. Donc an kɛlen don ka fɛn baden de préparer ne yɛrɛ min ka bon ne ma kosɛbɛ o ye n yɛlɛcogo de scène sanfɛ ne bɛ fɛ n bɛ yɛlɛcogo min ani mɔgɔ si ta kana kɛ kelen bon ne dun b'a dɔn ani prestige bɛ se k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛna kow kɛ minnu ɲɔgɔnw ma deli ka kɛ hali ni dɔw ɲɔgɔnw delila ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ min caman de bɛna k'a la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc comme concert yɛrɛ dabɔlen don k'a bɛ kɛ 26 mars yɛrɛ la ni yɛrɛ ye 26 mars jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko minnu kan ka se ka kɛ yen pour que jama ni bɛ se ka wasa n'o ye son ka son duman installer mɔgɔw kun ka scène dɔ installer min bɛ mɔgɔw dabali ban ka artiste yɛrɛ ka dɛmɛ pour que a ka se ka spectacle ɲɛnama kɛ cogoya min na et puis mɔgɔw ka sécuriser avec l'appui bien sûr de nos autorités adamaden i bɛ se min na i b'o kɛ ala fana b'a ta kɛ mais an b'a la deli a ka ɲɛ toujours quoi. U ye welewelema kɛ ka ɲɛsin maa kelen-kelenna fɛn o fɛn b'a fɛ ka se kɛnɛ in kan. Kɔsana in na u ye ne dege min na o ye k'a fɔ n'u nana dɔrɔn b'u ka tige ta mɔgɔ caman ye u ye fraude ni fɛnw dabila jeunes bɔra u yɛrɛ kalama k'a fɔ yanni ka taa kogo ni fɛnw ta n ka 200 sara ou bien n ka 600 sara n ka 1000 fɛngɛ maintenant n bɛ min kɛlɛ la sisan o ye dɔrɔn mɔgɔw ka heure respecter u ka bɔ joona quoi u ka bɔ joona pour que an bɛ se ka fɛnw daminɛ joona ka don so joona. Nin concert belebeleba in yɛrɛ bɛna kɛ 26 mars balontan terrain ba in na avril kalo tile 11 nata. Yɛlɛma donna a kɛ don na sabula ko ani wasaden kalafili tun gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Nin concert in yɛrɛ donsara bɛ daminɛ 200, 600 fo ka taa se 1000 ma. Tabarikala n'an bɔra seko ni dɔnko bunakun kan hali bi seko ni dɔnko bunakun wɛrɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ye o bɛ tali kɛ bolofililaw ni senfililaw n'o ye karatekɛlaw ye o jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko association malienne de Krav Maga n'o ye AMACAV ye
olu ni ka do ligi mi yɛrɛ ɲɛsini Krav Maga ma Bamako yan nɔ olu ye u ka ka dɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o tako filanan baaraw sigi sen kan ni o ye deuxième édition de la journée nationale de Krav Maga a kɛra sibiri tɛmɛnen min ye quartier Mali ale yɛrɛ kalanso ba la yan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ hukumu min minɛ min kɔnɔ u ye karate n'o ye a marsiw yɛrɛ ye ale jɔyɔrɔ ni se ka wulikajɔ jumɛn kɛ hɛrɛ ni bɛɛ ni maaw ka fɔ ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔ a ɲɛmaya kun talen don ka di Paul Dawo ma ale min ye Bamako ligi ɲɛmaya Awa Adama Kulubali ka fara a ka jatala Umaru Traore olu fana tun bɛ ni senfili ni bolofili kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an k'a lajɛ. Ama Krav fanga ni kunkɔrɔtan n'o ye farikolo ɲɛnajɛ dɔw ka jɛkulu ye olu ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen tako filanan in kɛra seko caman jirali kɛnɛ wasalenba ye. Krav Maga yɛrɛ ye mun farikolo ɲɛnajɛ sugu ye? Krav Maga ye système d'autodéfense de do ka bɔ Israël. Israël sɔrɔsiw ka art de do. Donc ale bɛ n'a fɔ ale bɛ kelen bɛ art 5 de ɲɔgɔn combiner judo, jiu-jitsu, lutte ani boxe thaïlandaise ni boxe anglaise. Donc ale bɛ n'a fɔ self défense de Israël ka self défense ka taa tɛ ale la. Donc ni mɔgɔ nani ma cogo min i b'a a tigi répondre o de on dit neutraliser le plus rapidement possible par tous les moyens possibles. Kɛnɛ in denfaya tun bɛ Paul Dawo de bolo n'ale ye Bamako Ligue ɲɛmaa ye. A ye dakuruɲɛ damadama sɔrɔ ka fɔ an ye a ka denfaya kan ani nafa mun bɛ Krav Maga kɛli la. Ni jɛkulu ni dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka kan arts martiaux kana Mali la kana installer initiative ɲumanba de don. Bari ninnu yɛrɛ b'a la ka nin mun kɛ nin ye bi in na Mali in bɛ situation mun kɔnɔ a bɛ nin ɲininkali kɛ. Bari n'an y'a jateminɛ bi in na agression cayara Mali la. Insécurité ba in cayara Mali la. Bon ni nin notion sugu sera ka ta bɛɛ lajɛlen ka se ka na nin dege a bɛ fusa an bɛɛ lajɛlen ma. Nafa b'a la barisa mun na déjà condition physique yɛrɛ la ni ye denmisɛnnin ta k'a ka condition physique la n'a bɛ nin kɛ a b'a ka condition physique améliorer. Sur le plan aussi ni ye dusukundimi ni fɛn caman ta bana misɛnmani fɛn caman a b'o kɛlɛ ka bɔ adamaden farikolo la. Donc ne kɔni bolo kɔni hali k'a dan o dɔrɔn ma a ka ɲi adamaden yɛrɛ ma. Bamako dɔrɔn tun tɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ région caman wɛrɛ nana nin ɲɔgɔn sɔrɔba in na. An ye Kulukoro maaw ka Krav Maga ɲɛmaa ɲininka a ka sinsin bere ye mun ye nin farikolo ɲɛnajɛ in ko la. Nafa ka bon kojugu puisque Krav Maga bɛ situation réelle de travailler sinon i bɛ se k'a fɔ ko ni ceinture noire ye discipline dɔ la k'i bɛ se ka discipline kɛ e ye noire ye ka ban mais Krav Maga fana bɛ fɛn yɛrɛ yira an na tugun discipline tɔw na an tɛ min sɔrɔ o kɔnɔna la donc min ye situation réelle ni ko caman bɛ yen nɔ a tɛ ko Krav Maga ni ko an ka discipline kɛ k'o man ɲi dɛ mais Krav Maga b'a dafa parce que maître ba dɔ ko ni i danna arts martiaux kelen ma ko tu es limité donc ni sera ka dɔ wɛrɛ kɛ ka fara kan donc o b'a kɛ i ka connaissance bɛ élargie. Boxe, lutte, judo, Muay Thai ani jutsu ni farikolo ɲɛnajɛ sifaya 5 bɛɛ bɛ Krav Maga kɔnɔna na. U ye welewelema kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma ko bɛɛ ka taa nin yɛrɛ lakana bolo ninnu in dege yaasa ka se ka i yɛrɛ bɔ binkali wale dɔw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ nin waati in na. Tabarikala bɛɛ ni i dɔn fɛ walasa ka bi kibaruyaw kuncɛ n y'a fɔ tentɔ bakurubaw la farikolo ɲɛnajɛ dakurunya kelen an bɛ taa Kumatu Buguni ale mara la k'aw ladɔnniya k'a fɔ tɔnjɛkulu min bɛ n'o ye ADEMA PSJ ale ka bolofara minnu bɛ n'o ye sous section ni section ye olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn don min taara ka kɛ nɛgɛsoboli ɲɔgɔn danba ye min welela nansarakan na ko première édition de la course de cyclisme n'o ye nɛgɛsoboli ɲɔgɔn dan ani tun y'a ta ko gali ye min kɛra Kumatukaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ komini caman y'i sen o baara in na ka taa se denmisɛnnin nɛgɛsobolila caman ma a ko ninnu bɛɛ lajɛlen devaya taara k'a di professeur Cɛmɔgɔ Sangare ministre kɔrɔ don Mali la wa ADEMA PASJ o ɲɛmaaba dɔ bi an ka jamana kɔnɔna la a ko ma kɛ anw ka kibaruya ɲininaw kɔ Fadimata Sidibe n'a ka jata la olu fana ye nɛgɛso boli fɔ y'a fɔ Kumatu min bɔra a la an k'a lajɛ. Ni nɛgɛsoboli min kɛra ne ni kun y'a tago fɔlɔ ye Kumantu n'a bɛ fɔ o ma ko Interbagoye Bafin o kɛra walasa ka denmisɛnninw dɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ komini 6 de kun welelen don ni nɛgɛsoboli in na Kumantu ta kun ye denmisɛnnin 45 Sanso 7 Dɛmɛna 5 Dɔma 1
denmisɛnnin 58 de ye nɛgɛsoboli in kɛ kilo 150 kɔnɔ. Foli kɛra ka ɲɛsin adama maa minnu ye ni nɛgɛsoboli in ɲɛnabɔ ani bolikɛlaw fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin denmisɛnnin bɛɛ la fitinin n'o ye Mali Kulibali ye. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Kumantu bi nɛgɛsoboli hukumu kɔnɔ. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin nin ko in labɛnbagaw ma ka d'a kan u ye bonya dan kan k'a fɔ u bɛna nɛgɛsoboli kɛ ka a denfaya di yan. N sɔnna a ma n nana n baarakɛ ɲɔgɔn dɔw farala n kan ka bɔ Bamakɔ kan na n'o ye Adema ɲɛmaayaso mɔgɔw ye. Ayiwa mun y'a labɛn n'o ye Kumantu Adema sous-section ye n b'u fo ka sous-section ɲɛmɔgɔw fo ka an ka tɔndenw fo. An ye nɛgɛsoboli min ye bi hakili la a ye bɛɛ lajɛlen nimisi wasa. Kumantu bɛɛ bɔra. Mandala n'i bɛ se ka ko dilan ka mɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ min kɛra bi kan. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ mun ye hakili ɲuman sɔrɔ ka nin ko in dilan a bɛ komi n'i y'a sɔrɔ u ye Kumantukaw ka laɲini faamu. O la n bɛ a ɲini Ala fɛ a kana dan nin kelen ma ni Ala ye san wɛrɛ yira an na labɛnbagaw u ka ɲɔgɔn labɛn an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Adema secrétaire général ye ɲɛfɔli k'an ye nɛgɛsoboli in kan. An ka bi nɛgɛsoboli min kɛra kɔni a kɛra nimisi wasa yɛrɛ ye. Kɛra nimisi wasa ye kosɛbɛ parce que an ye nɛgɛsoboli in daminɛ k'a fɔ an ka commune 6 min bɛ Baninfin ani Bagoye cɛ. Zancibugu, Kumantu, Sanso, Domba, Dɛbɛlɛ, Wɔla o commune 6 in o nɛgɛsoborila fɛn o fɛn n'u dalen b'u yɛrɛ la bɛɛ ka na an ka na ni nɛgɛsobori kɛ k'a dɔn kraki minnu b'u cɛ ma an ka se k'a dɔn fana o nɛgɛsoborila ninnu na minnu fana bɛ se ka kalifa denfaw la walasa u ka se ka sɛnsɛn ka piriba ta an ka jamana kɔnɔ ka piriba ta an ka jamana kɔ kan. Nɛgɛsoboli in laban kɛra nisɔndiya ye Adema maaw fɛ. Boli in daminɛna k'a ta Saga sirafara la fo Tabakɔrɔ siɲɛ 4. Mɔgɔ 10 de ye pigi sɔrɔ. Mɔgɔ fɔlɔ kɛra Gawusu Sangare ka bɔ Jarala, filanan Amadu Sangare ka bɔ Jarala, sabanan Dukoli Togola ka bɔ Tabakɔrɔ. Tabarikala Nef TV jabarani filɛbaw ka bɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 coy aw minnu ye aw kulo ma jɔ an ka kibaruyaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye kibaruyaw seli ye kuncɛyɔrɔ la an nisɔndiyalen min lase aw ma maa kelen baara tɛ walasa aw ka nin jaw sɔrɔ i k'a dɔn kini numan sanfɛ duguma bɛɛ lajɛlen y'i jeniyɔrɔ fɛ min ye jatalaw kunnafonidilaw ja fara ɲɔgɔn kan n'aw ka taa se ɲɛmayaso yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i jɔyɔrɔ la aw kama ko biɲɛ kurabɔ tɛ ɲɛ wɔlɔkɔ ni Ala ni kira sɔnna a ma sini aw Adama Kulibali bɛna kɛ nin waati kelen ka kibaruyaw baraji aw ye Ala ka su hɛrɛ d'an ma.